Ko an bɛ juma yɔrɔ la, o ko juma wagati k'u y'a kɔlɔsi jamana kɔnɔ, juma wagati ye wagati kelen de, a tɛ yɛlɛma. Yala juma fana wagati ye wagati juma ye? Wagati kelen dɔ bɛ, a bɛ se ka yɛlɛma yɛlɛma? Juma wagati, dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ b'a la. Dɔw ko kabula jawali, hari ni tile ma sankaba camancɛ bila, juma bɛ se ka sali ka taa walaha min ye ɛwa sali kɛnɛ ni ɛwa sunkalo sali de, u bɛ ɛwa min ye lahiya kantigɛ sali ye, k'olu bɛ sali wagati min ka taa wagati kɔni fo ka taa alijawali sali fana wagati, ko juma bɛ se ka sali, ko juma bɛ se ka sali hari sankaba ma tile tile ma sankaba camancɛ bila kabula jawali. A bɛ majahabu dɔ dɔnnikɛbaaw dɔ bolo ko juma bɛ sali wala, u b'u ka delila fo hadisaw de b'u bolo. Majahabu dɔ ko ayi, juma wagati bɛ sali fana wagati de dɔrɔn. Sali fana wagati b'a damina yɔrɔ min, juma wagati b'a damina o yɔrɔ de la. Allajnatu daima li buhusil ilmi wal ifta ni masayila yiral'u la, u y'a bahasu kɛ, u ko sawaba ye min ye, juma wagati ni sali fana wagati bɛɛ de kelen ye. Mais ni mɔgɔ min ye juma sali hari kabula jawal, i ka juma sahalen don, parce que hadisaw dɔw b'a yira, majahabu dɔw b'a kan, salafu dɔw b'a kan. Min ye juma sali hari kabula jawal, sani tile ka sankaba camancɛ bila, i ka juma sahalen don. Mais a wagati ewa sahalen kɔni ye de sali fana wagati de. Sali fana wagati bɛ don yɔrɔ min, juma wagati bɛ don o yɔrɔ de la. Mais komi sɔsɔli min b'a ale la, sɔsɔli gɛlɛn b'a la salafu bolo, karamɔgɔbaw bolo, hadisaw la, wala u ko hari ni mɔgɔ minnu y'a sali kabula jawali jawali, an t'u ka juma tiɲɛ, juma sahalen don. Donc o la juma bɛ komi sali fana wagati, a fana bɛ yɛlɛma yɛlɛma. Mais komi nɔgɔya kɛra ale ta la dɔnnikɛbaaw dɔ bolo, ale bɛ se ka sali kabula jawali, o de y'a to mɔgɔ tɛ gɛlɛya k'a la k'a fɔ ni mɔgɔ min ma i ka kutuba wagati yɛlɛma ou bien ma juma wagati yɛlɛma, juma bɛ tiɲɛ. Mɔgɔ tɛ se k'o fɔ. An y'a fɔ cogo min, ayiwa, lejinati dayima ko ni min y'a sali hari kabula jawali, ka sali ka ɲɛ. Mais a wagati sahalen kɔni ye sali fana wagati de ye. Sali fana bɛ yɛlɛma cogo min, a fana kan ka yɛlɛma o cogo la. Ah. Dugu kelen mɔgɔw ye, dɔw bɛ dugu wɛrɛ kɔnɔ, dɔw bɛ Bamakɔ, dɔw bɛ jamana kɔnɔ, u k'u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ yala k'u ka jamana fɛ, u ka dugu dɛmɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan. O ka laɲini ye a ko min filɛ nin fɔlɔ, ka wele bila mɔgɔw ma k'u ka nin fara ɲɔgɔn kan dugu dɛmɛ. N'a bɛ daga wa? N'a bɛ daga, sariti b'a la wa? Ani ko ni ka wari fara ɲɔgɔn kan ka banki la, n'a dalen bɛ banki la, ko jaka b'a la wa? Bon, ko dɔw ko dugumɔgɔw dɔ, dɔw bɛ kɔfɛ, dɔw bɛ jamana kɔnɔ, u b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛsiw dɔ dila, u b'u ka dugu dɛmɛ cogo min. Ko na yalo n'u y'o kɛ, saratiw kan ka k'a la, ani n'u a wari min b'u bolo, jaka b'a la ou bien jaka t'a la? E dɔnnikɛbaaw ko sundukul kayiriya, jamakulu dɔ a ka kɛsi dɔ sigi, hɛra kɛsi. Mɔgɔ min ni se min b'i ye, hakɛ min se b'i ye, nin kɛsi filɛ, hɛra kɛsi de lo, i b'a don a kɔnɔ. A kɛra kabila de y'a kɛ, a kɛra dugu de y'a kɛ, an ka kɛsi dɔ dila, ni mɔgɔ min se ye min ye, i b'a nata, a bɛ don kɛsi kɔnɔ. Ni dugu ka hɛra ko min nana, kunko min nana dugu la, ou bien hɛra ko min na ɲɛ b'a la k'an ka kan an ka dugu la, an b'a kɛ, baasi tɛ ninnu na. A kɛra kabila de y'a kɛ, hɛra kɛsi dɔ dila, kabila ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a ye, baasi t'a la. A kɛra dugu de y'a kɛ, baasi t'a la. Mais dɔnnikɛbaaw y'a sarati kɛ mun ye? A kana kɛ diyagoya ye ka hakɛ dɔ de tigɛ ko forcé, diyagoya, i bɛ nin de sara, ni mɔgɔ min ma sara, a b'a ɲangi, u b'a ka bololafɛn dɔ minɛ a la, o de tɛ bɛn. La yahillu malu imrin muslim illa bi tibati min nafsi. Ciden ko a tɛ daga i k'i balima silama ka nafolo minɛ a la n'a yɛrɛ ni ma jɛ ni min ye. U tɛ kɛ diyagoya dɛ. Kabila kɛsiw don, diyagoya t'a la. Dugu ka kɛsi don, diyagoya t'a la dɛ. Hɛra kɛsi de don pour an ka nafolo k'a la, an k'an ka dugu dɛmɛ ka hɛra kow k'a la, baasi t'o la. Mais a kana diyagoya mɔgɔ kan ka hakɛ dɔ tigɛ ka bila mɔgɔ kan ko diyagoya k'a sara, o tɛ bɛn. Baraji ɲini de don, mɔgɔ tɛ forcé a la. Kelen a filanan, ka kɔlɔsi a kana don ala sɔsɔ ko la, haramu ni ala sɔsɔ kana y'a la, parce que kabila kɛsiw caman bɛ sisan. Dugu kɛsiw caman bɛ, u bɛ damina ni hɛrɛ ye, i bɛ bɔ min kalama, u bɛ taa bidiya kow k'a la. An ka kuranna jigi don a la dɛ, an ka nin don a la dɛ, an ka nin don a la. U bɛ taa bidiya kow kɛ a la, ou bien u bɛ taa haramu kow kɛ a la. O tɛ bɛn dɛ. Nafolo bɔra a ka don fɛn dagalen de la, a ka don hɛrɛ ko de la. Mais fɛn o fɛn ye ala, ala ye fɛn o fɛn haramu, ou bien fɛn o fɛn ye bidiya ko ye, i balima silama ka nafolo kana don a la. Mɔgɔ kɔni ka nafolo don a la dɛ, ni o kɔni b'a la, i kan'i ka nafolo don a la. Hali n'a damina ni hɛrɛ ye, nafolo bɛ hɛrɛ in de kama. I na i y'a ye u b'a kɛ ka yɛlɛma, i bɛ kuma u fɛ. N'u m'i ka kuma minɛ, i fɔri ka bɔ a la, i kan'i ka nafolo don a la. Donc a ka kɛ ala kow de la, a ka kɛ hɛrɛ kow de la. A kana forcer mɔgɔ ka fana ko diyagoya i ka sara, ka hakɛ dɔ bila mɔgɔ kan, o kana ye a la. Donc kisi n'a bɔra ko dugu kɛ hɛrɛ de, ni hɛrɛ min nana, an k'a kɛ dugu ye, jaka t'o la. Nu hɛrɛ kɛsu sugu, jaka t'o la. U ka nafolo bugura cogo cogo, jaka t'o la, parce que ni nafolo bɔra e bolo kaban, e y'a ŋaniya hɛrɛ ko de la, tigi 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 kɛrɛkɛrɛlen t'o la tuguni. Donc nafolo fana, jaka fana sarati dɔ ye a k'a sɔrɔ tigi kɛrɛkɛrɛlen b'a la. Donc nu hɛrɛ kɛsu, jaka t'o la. Kɛsi min ni jaka b'a la, n'a yɛrɛ ye nafolo fara ɲɔgɔn kan, an k'a don kɛsi dɔw la, an k'a di mɔgɔ dɔw ma, an ka jago kɛ n'a ye. Ni san yɛlɛmana, an bɛ jate bɔ mɔgɔ kelen kelen hakɛ min i ka ɛwa nafolo min bɛ ɛwa ɛwa sisote kɔnɔ, a ye min fara i ta kan, an n'o dɔn. Ni min mako b'i ta la, a bɛ segin ma, ou bien min ka tɔnɔ, n'i b'a fɛ ka min ta i t'a la don min k'a kɛ mako min ye, o bɛ kɛ. Nin kɛsi sugu, jaka bɛ nin na. Mɔgɔ kelen kelen i ka hakɛ min b'a la, n'a sera nisabe la, san yɛlɛmana, a b'a jaka bɔ. Mais kɛsi kɛsi dabɔra hɛrɛ ko de kama, jaka t'o la. Han, bon, ko muso dɔ ko a fa de fatura ka nafolo to muso in bolo, ko mais juru bɛ fa la, ari bange juru bɛ fa la. A nana dɔ fana, ale cɛ fana mako bɛ nafolo la. Yala ale ka nafolo in di a cɛ de ma, ou bien ka fa juru de sara? Diyagoya i bɛ fa ka juru de sara. Tiɲɛ t'i bolo fɔlɔ ni fa ka juru ma sara. Han, tiɲɛ tɛ su in ka nafolo tɛ wa? Bon, ko su ka nafolo tɛ, muso yɛrɛ de ta y'a ka nafolo ye. Donc ni yɛrɛ de ta y'i ka nafolo ye, i fa de ka juru sara, parce que ciden ko silama, a ko n'a fatura ko ayiwa ayiwa, a ni a dilolen de don, a farikolo ni sumaya ni nɛɛma min kan ka taa sɔrɔ fo juru ka sara ka bɔ a kan na. I cɛ bɛ ɲɛnamaya la, a nafagati ma wajibiya e kan. E fa, a nafagati ma wajibiya kan. Ni n'an taara bangebagaya ni fɛn fɛn, i ni fa batoli ka kan ka tɛmɛ i cɛ kan. Wala i fa ka juru sara. I cɛ ɛ nafolo sɔrɔ cogo ka ca min tɛ e. E cɛ bɛ taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ min, a bɛ taa ɲɛɲini ye. E k'i fa ka juru sara pour juru ka bɔ i fa kan na, o ka gɛlɛn kosɛbɛ. Han, bon, ko an ko saliji arakan fila, mais hakɛ b'a la wa? Arakan fila de fɔra. Arakatali wudu, i bɛ arakan fila de sali. Bilali tun b'o de sali, i b'o de sali. Mais ni mɔgɔ min ko i bɛ dɔ fara a kan, sali de don, hakɛ ma kɛrɛkɛrɛ ma fɔ, arakan fila kɔni de fɔra. Mais ni mɔgɔ min ko i bɛ fɛn fara o kan, baasi t'i kan, mɔgɔ t'i bali, parce que Ali bun Abi Talibi, don dɔ la sali kɛnɛ kan, mɔgɔw b'a kɛ ka sali. U ko Ali ma: i tɛ mɔgɔ bali, a bɛ i tɛ mɔgɔ bali sali la yan wa? Ko lani akunu lezi yanha abuda ija salla. A ko ne tɛ kɛ mɔgɔ ye ni n bɛ mɔgɔ bali sali la. Donc sali minnu balilen don, ni delila t'o la, o saliw balila. Mais ni yamaruya kɛra i ka sali min kɛ, arakan fila kɔni de fɔra ye, i ka arakan fila in sali ka da o ma, o de ka ɲi. Mais anw kɔni tɛ se k'a fɔ ko ka dɔ fara kan ko a tɛ bɛn, an tɛ se k'o fɔ, o delila t'an bolo. Ah, Bon, ko dɔ ko n'i bɛ voyage, sali wagati n'a ma se ni 20 minutes, i bɛ se ka sali, tiɲɛ t'o la. Voyasikɛla, taamaden yɛrɛ, i tɛ compter taamaden ye fo i ka bɔ i ka dugu kɔnɔ de. N'i bɔra i ka dugu kɔnɔ de, i ye dugu ka sow bɛɛ to i kɔfɛ, i bɛ jate taamaden ye o de la. Mais k'i to dugu kɔnɔ, i tɛ jate taamaden ye, i tɛ se ka saliw fara ɲɔgɔn kan, i tɛ se ka dɔ bɔ sali la k'i to dugu kɔnɔ, i ka dugu kɔnɔ, fo i ka bɔ de. Donc n'i bɔra wagati min, i ye dugu bila pewu, i kɛra taamaden ye. Sali fana wagati, i bɛ se ka laasara fara kan, ou bien futiri wagati, i bɛ se ka safo fara kan ni ɛwa taama in musulen b'i bolo. Ou bien ni sali fana sera, i bɛ se ka sali fana bila. N'i sera yɔrɔ dɔ la, i b'a ni lagasara fara ɲɔgɔn kan lagasara wagati, ou bien i bɛ se ka futuru yagara, i b'a ni safo fara ɲɔgɔn kan. O ye de n'i bɛ taamadenya la. Mais n'i b'i ka dugu kɔnɔ, i ma bɔ fɔlɔ, i tɛ sali sali wagati a ka wagati ɲɛ, i tɛ sali fara ɲɔgɔn kan, i tɛ dɔ bɔ sali la, a tɛ daga i ka sali sali wagati ɲɛ. Ko muso min bɛ bange joli la, a bɛ daga a ka kuranɛ ta ka kalan wa? A dɔnnikɛbaaw y'a yira, min ye bange joli ye ani min ye kalobɔ ye, ni muso bɛ ninnu na, kuma sahale, a bɛ se ka kuranɛ kalan an jaharil kalbi, a dusukun kan. Ni kuranɛ b'a kun na, a bɛ se ka kuranɛ kalan. Ni kuranɛ t'a kun na, ni telefɔni ko min filɛ nin ye, kuranɛ dafalen b'a ka telefɔni kɔnɔ, a bɛ se ka kalan. A ou bien a bɛ fɛn dɔ dɔn ni kuranɛ ani kuranɛ cɛ ka kuranɛ ta n'o ye, mais a kana maga kuranɛ de la direct. N'a bɛ kalobɔ la ou bien bange joli b'a la, a kana maga kuranɛ de la direct ka kuranɛ ta. Hali n'a b'a ta, k'a ta ni fɛn dɔ ye, n'a tɛ maga kuranɛ la, a b'a kalan. A ou bien a b'a kalan ka telefɔni kɔnɔ, ou bien min b'a kun na, ni kuranɛ durusibaga de don, ni min ka muraja kɛ n bɛ ɲina, a bɛ kuranɛ kalan kuma sahale. Mɔgɔ min bɛ janaba bɛ mɔgɔ min na, o de tɛ se ka kuranɛ kalan fo i ka kɔ ko, parce que janabatɔ, e b'i yɛrɛ sago de la. I bɛ se ka wuli ka taa ko ka na kuranɛ kalan. I bɛ se ka, ni ji t'i bolo, i bɛ tɛ se ka baara kɛ, i bɛ se ka tayamamu kɛ k'e ka kuranɛ kalan kɛ. Mais bange joli bɛ min bolo, min na, ale t'a sago la, n'a ma jɔ de, a ma tigɛ, ale tɛ se ka ko. Min bɛ kalo bɔ la, ale t'a yɛrɛ sago la, ni kalo bɔ in wagati de ma se, n'a ma jɔ de, a ma tigɛ, ale tɛ se ka ko. Wala a dagara kuma sahalen ninnu ka kuranɛ kalan. Mais janabatɔ kana kuranɛ kalan fo i ka ko, ou bien n'i tɛ se ka ko, ou bien ji tɛ, i ka tayamamu kɛ. Bon, ko min ye ni sunkalo fana don, yala ni e b'a fɛ ka taama, i ka su de n'o danna taama la, i b'a tigɛ ba, ou bien depuis i ka dugu, i bɛ se ka min, i bɛ se ka min. Sun ni sali cogo tɛ kelen ye. Ni kɔni dantigɛlen b'a kan, ne bɛ taama de ka na su, i bɛ sun bila de pewu. Ni yɛrɛ y'a dɔn n bɛ se ka taama in ni sun in kɛ, n t'i degun, i b'a kɛ. Mais ni yɛrɛ y'a dɔn n bɛ taama min na, a bɛ n degun ni sun na, e bɛ sun to yen de. Depuis i ma bɔ, i bɛ sun to yen de. Donc i bɛ i ka taama kɛ. Cɛkɔrɔba bɛ ten a ko k'i kumana ninnu ye ɲinɛ sogo dun, a yira ko waati b'an ka cilen kɔ a kɔnɔ. O yala ko ɲinɛ dɔw bɛ sɔrɔ, i b'a sɔrɔ u bɛ kungo de kɔnɔ, u ka bon wa mɔgɔw b'u minɛ, a ɲinɛ suguya caman, yala k'o fana b'a la? Bon, ko an ko ko ɲinɛ sogo kana dun, ciden ko a kana dun, ko fasigi don. Ko o la ɲinɛ sugu dɔw bɛ, u ka bon, u bɛ kungo kɔnɔna la, u bɛ daga u ka du de duba. Fɛn o fɛn tɔgɔ de ko ɲinɛ, a kɛra qualité qualité. Dɔnnikɛbaw ko fɛn o fɛn tɔgɔ de ko ɲinɛ, a kɛra qualité qualité. Ciden de ko ɲinɛ ma innal fusayqata yudrimuna nara. Don dɔ la Madina, tasuma ye so dɔ de minɛ ni sufɛla ye, ka so jani, ka mɔgɔ jani so kɔnɔ. Dugu jɛlen, u y'o fɔ ciden ye. Ayiwa, ciden ko n'a bɛ da ka sinɔgɔ, parce que a y'a sɔrɔ wagati kuranko ni fɛn tɛ, olu bɛ ewa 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 gari gari u bɛ mɛsin, u b'o o de kɛ pɔti ninnu kɔnɔ ka tulu k'a la, ka tasuma minɛ n'a u ka lanpaw to ɲɔ de. Donc u y'o ɲɔgɔnna de minɛnen to ja, ɲinan nana ka mɛsi minɛ ka fosi, ka mɛsi minɛ ni dugumala ye ka fosi ka bɔ tulu in kɔnɔ ani tasuma a taara bila finiw ni kɔɔrimugu la tasuma ye du minɛ. Awa ciden ko n'a bɛ da a k'a dɔn nin tasuma y'aw jugu de, a y'a faga. A k'a dɔn fasigi a bɛ tasuma don mɔgɔw la dɛ. Innal fusayqa yadrimuna nara, fasigi a bɛ tasuma minɛ dɛ min ye ɲinan in ye. Donc ko ciden y'a wele ko fasigi de, wala a tɛ du kɛlɛ. Filanan Bunu Kayimu ko tuma min a tun bɛ kuma fɛn minnu dunni haramuyara, a ko ciden ko sallallahu alaihi wa sallam fɛn o fɛn kana faga o sogo tɛ dun, parce que ni a y'a sɔrɔ a sogo bɛ dun ciden t'a fɔ an kana faga. Ni fɛn ma faga i bɛ se ka dun wa? Komi huduhudi ani toriw n'a ɲɔgɔnnaw ani nɛmulaw n'a ɲɔgɔnnaw, ciden ko ninnu kana faga. A ko ciden ko fɛn o fɛn kana faga o sogo tɛ dun. A ko ciden ko fɛn o fɛn fana ka faga an ka bila ten, a m'a fɔ a ka kantigɛ, ko an ka faga ka bila ten, o fana tɛ dun. Ciden fana ko duuru bɛ yen a ye olu faga. Khamsu yaqtuluna fil hilli wal haram alhayyatu wal khurabu wal fa'aratu wal hadiyatu wa kalbul aqur. Riwaya dɔ bɛ wal aqrab ani bunteni. Ciden ko fɛn duuru bɛ yen a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni fagali dagara ye a y'a faga, a bɛ haramu la o a ye olu faga. A k'o ye jumɛn ye? Hayatu sa wal khurabu ani ganga wal hadiyatu kɔnɔ suguw de don. N'i bɛ taama yɔrɔ la fɔlɔ kungo kɔnɔna la a bɛ na i kunna ka to ka mankan ci la, ciden k'o fana ka faga. Wal faratun ani ɲina wal kalbul aqur ani olu fatɔ. Ciden ko nin dɔra y'u sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ka faga. Awa ko ciden ko ɲinan ka faga de, ɲinan bɛ fɛn fagataw de la. Bunu Kayimu ko ciden ko fɛn o fɛn fana ka faga tɛ a sogo tɛ dun. Ɲinan yɛrɛ o la tuguni a sogo tɛ dun. Ani fana ewa kullu ji miqlabi mina tuyuri. Sabanan ewa kɔnɔ o kɔnɔ ni sɔɔni b'a la a b'a ɲɔgɔnna mina ni sɔɔni ye, ciden ko fana kana dun. Komi sɛgɛ ninnu a k'o kana dun. O kullu jinabi mina sibayi yaftaris. Ani gele bɛ fɛn o fɛn na, fɛn ɲɛnamaw fana na, kungo kɔnɔ fɛnw, gelen bɛ fɛn o fɛn na a bɛ yaada ni gelen ye ka ɲɔgɔnna mina k'a dun, o fana kana dun. Yaftarisu fara kan dɛ, parce que fɛnw dɔ bɛ yen gelen b'u la u bɛ dun. Yaftaris n'a bɛ yaada n'a ye o fana tɛ dun. Nin ye saba ye, nin ye joli ye? Han mun fila n ko a y'a janto u la. N ko ciden ko fɛn o fɛn kana faga kɛlɛ o sogo tɛ dun. Ciden ko fɛn o fɛn ka faga o sogo kana dun. Sɔni bɛ ewa ewa kɔnɔ kɔnɔ la n'a bɛ minɛli kɛ o sogo kana dun. N kelen bɛ fɛn ɲɛnama fɛn ɲɛnama n'a bɛ yaada n'o sogo kana dun. Naani duurunan fɛn o fɛn bɛ jifa sogo dun, fɛn o fɛn n'a bɛ jifa sogo dun, kɔnɔ sugu dɔ bɛ u bɛ jifa sogo dun. Donc ciden ko sallallahu alaihi wasallam fana kana dun. Bunu Kayimu bɛ nin duuru fɔ, fɛn minnu dunni haramalen don a bɛ nin qualité duuru de fɔ. Kayida filɛ nin ye ko minnu dunni haramu. Donc fɛn o fɛn n'a tɔgɔ de ko ɲinan, a kɛra ɲinan sugu o sugu, ni ɲinan kɔni de tɔgɔ ye ko ɲinan, a dunni ye haramu de, a n'a qualité n'a nɔɔniya bɛɛ. Ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko i bangebaga k'a to ɲɛnamaya la wagati min e mako tun t'a bolo, mais ko tuma min a fatura i b'a ka jiyara k'a ka jiyara cayara, o bɛ cogo di? A ye nin da ɲininkali jaabi dɔ de kan o. An ko su kaburu jiyara kana caya, wagati wagati de bɛ taa kaburu jiyara, kalo kalo siɲɛ kelen ɲɔgɔn na, ou bien dɔgɔkun dɔgɔkun bɛ taa siɲɛ kelen ɲɔgɔn na, mais wagati bɛ taa kana sagin ka taa kaburu ma, an ko a tɛ bɛn. N y'a delilaw dɔ fɔ fana. Donc ko ni ale ba fatura, ale mako tun t'a bolo, a fatulen kɔfɛ ale y'a ka jiyara cayara n'o de ye. Cheikh Salih Fawzani Fawzani ɲininkara, a b'a dɔn n bɛ ɲininkali jaabi, n tɛ ala deli n ka ɲininkali kelen jaabi ka bɔ n yɛrɛ ka dɔnni la. N ma kuranna ani sunna u bɛ salafu salihu dɔ ka kuma dɔ kɔni min sabatilen don. Sɛku Salih Fawzani Fawzani ɲininkara dɔ ko ko ale ba fatura, ko ale bɛ taa a ba jiyara, ko a b'a ka jiyara caya. A ko la taksuru li jiyara, a ko kana jiyara caya, a ko kana jiyara caya. A sagira k'a fɔ ko ni n taara wagati wagati n bɛ n tɛgɛ fɛnsɛn, n bɛ duwawu k'a ye. A ko i bɛ se ka duwawu in kɔni kɛ a ye, mɛ min ye jiyara ta kana sagin ye, kan'o kɛ. Kalo kalo siɲɛ kelen ɲɔgɔn na, u bɛ dɔgɔkun dɔgɔkun siɲɛ kelen ɲɔgɔn na, i da o la, kana jiyara in ta kana sagi caya. A ko n'i bɛ duwawu k'i ba ye, i ka sufɛ nafilaw la, i ka sujuduw la, duwawu k'i ba ye yɔrɔ wɛrɛ min tɛ kaburu ye. Nin ye Fawuzani ka jaabu yɛrɛ, ale ye kuma in jaabi. Bon, ne bɛ nin tigi jaabi min ye, a tɛ daga ye i ka ba ka jiyara kana caya. Jiyara kɛ wagati ni wagati, kana ta kana sagin, kana caya ka taa kaburu ma, o tɛ bɛn. Ko n'i ba i mako tun t'a bolo sisan, n'i b'a fɛ k'i mako don a bolo, ciden y'o sira yira o ni sariya ma ɲina foyi la. Don dɔ la cɛ dɔ nana ciden ma, a ko ne ba, ne ba, ne bangebagaw fatura. Yala fatulen kɔfɛ kow bɛ ni n ye minnu kɛ, u bɛ k'a ma wa bato ye wa? A fatulen kɔfɛ a ka bato ye jumɛn ye n kan? Ciden ko i ka duwawu k'a ye, i ka sarakatiw bɔ a ye, a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka sinji min ni ale de m'a tugu, sinji in tɛ tugu, i k'o sinji in tugu a kɔfɛ. A teri minnu bɛ n'a ye an'u ye teriya kɛ silamɛya ka diina kan, i k'i janto a ka teriw la. Nin de y'i ka bangebaga batoli ye a kɔfɛ. An fana bɛ nin de fɔ nin ye, jiyara in cayali in tɛ. N'i ye min kɛ i bangebaga ka ɲɛnamaya ko tun t'a bolo, fɔlɔfɔlɔ min wajibiri ka tuubi ka taa Ala ma, i dusukun kɔnɔ ko nanja tuubi kɛ ka taa Ala ma, faratu min n'i y'a k'i bangebaga ka ko la, tuubi ka taa Ala ma, i ka Ala yafa deli a la. Tɛmɛnen kɔfɛ, duwawu caya i bangebaga ye, hali ni kaburuw tɛ, i ka duwawu caya ye, sarakati bɔ caya ye, fantan min bɛ fantan min nafa, min se b'i ye i k'a k'a ye, ka ŋaniya dusukun da Ala ka baraji s'a ma. Ni hiju se b'i ye, hiju kɛ i ba ye, nafila hiju, alimura se b'i ye, alimura kɛ u ba ye. Ni sarakatin jariya se b'i ye, misiri jɔ i ba tɔgɔ la, Ala ka baraji s'a ma. Foraji sen i ba tɔgɔ la, Ala ka baraji s'a ma. I ba ka sinji min bɛ ni ale de ma sinji in tugu, n'a a bɛ tigɛ, a ka sinji in tugu a kɔfɛ. I ba ka teri minnu bɛ silamɛya kan, i janto a teriw na, i k'u ladon, i k'u janto u la. Nin de i ba ɲumanya kɛli ye ba ya fatulen kɔfɛ, kaburu jɛra caman in tɛ. Han. Han? Bon, ko ni mɔgɔ min ye su ko, a wajibira yɛrɛ k'i ko wala wajibi t'i kan. Dɔnnikɛbaaw ko mustahabu, a kanunen don, parce que i ye su kɔli min kɛ fari faga, ni hadamaden ye su kɔ, ni mɔgɔ min bɛ miiri, i bɛ jate minɛ fari faga dɔ bɛ sɔrɔ su in kɔli la, fari faga dɔ bɛ sɔrɔ. Donc i yɛrɛ ka taa kɔ pour o fari faga in ka bɔ i la. N ko mustahabu dɔ la, kanunen don, wajibi tɛ. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.